الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي والسلام على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. إخوة المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ambe masabala tano ka wani mando kanyini alafiya kambe swaba ma fota woni keta wani ngene tabele jelena ambe kishini ne macha manyina fa ko shuru jono mandika jomi kada yekatime dan fem beka no de abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomi ndo ni sella ka shin kilimpe ya law taala be seli kan shin tan ala ka seli jonka kishini ne mado foka se kan horon yal makabo tasma kono donima ya allah ya rabbana bayni ala feneni aw ala kan hinan bela kan bela jelen kan horon ya kabo tasma kono donima ambado ko fe amadu gawla ka fambi walanda mika walanda de to ka foko sabali walanda sigida folo la nya fawye ngoni ala ye sabali de mo mi malama toto nana sona ka mami fara sabali jonka ala ye ko baki ala ye bunya chama takadima anya saba belebele flaka misali adi ngwa folo ye umar bin khattab radiyallahu anhu akolu yu ka balu fanchama soro kiran no fe ni sabali de kadaka sabali min kumbula o de karasobe o sera ka to kirako o sabali de karasobe o sera ka islamiya toro chamamba o sera kan kun note ma caman donna silamɛya la kunu ka sɔrɔ fɛn t'a bolo dɛsɛbagatɔ yɛrɛ don n b'a kɛ cogo di n b'a fɔ cogo di n bɛ don min n bɛ bɔ min o si kun t'a tigilama yɔrɔ la mɛ sabali min kun b'a la o de kɛra sababu ye n'a tigilama sera ka mafantiya sɔrɔ ka tila ka basigi sɔrɔ misaliya filanan min n'an y'a d'aw ma sigida tɛmɛlen an ko ye badara ale ka kumakan ye radiyallahu anhu wa karramallahu wajha a ko sabali pilasi diinɛ kɔnɔ a kɛlen bɛ komi kunkolo pilasi farikolo la kunkolo plasi min b'a la farikolo la an bɛɛ b'a dɔn n'i ye kunkolo tigɛ adamadenya tɛ n'i ye kunkolo tigɛ o ye adamadenya bannen pewu a kɛlen bɛ n'i ye sabali fɛnɛ bɔ silamɛya la a kɛlen bɛ komi silamɛya tɛ badirali ye nin kuma fɔ n'o kɛra nin cogo la o walanda man tɛ ka kɛ kɔfɛ walanda ye o walanda barika kan ka don a la sabali ye mun ye an kumara kan dalilu min bɛ sabali la masaba ala ka kumakan na an ye nin fɔ alakira yɛrɛ ye mun fɔ a la sallallahu alaihi wasallam an ye nin fɛnɛ fɔ karamɔgɔ dɔw y'u ka kumakan fɔ ka fara kan kuma minnu ye adamaden na su kuma ye ka bila sabali la an ye nin fɛnɛ fɔ aw ye kuma sigida sabanan an b'o de la n'o bɛ bɛn walanda sigida filanan ma o de ye sabali yɛrɛ nafa Allahu taala kumara sabali ka kuranɛ yɔrɔ minnu na dɔnnikɛlaw y'u tɔmɔ ka tɔgɔ wɛrɛw daw la n'o ye n'i ye nin sɔrɔ sabali la nin y'a nafa ye ni nin kɛra sabali kɔnɔ nin ye a nafa ye an kun ye nafa fɔ sabali ko la fɔ ka taa se jɔyɔrɔ filanan ma o jɔyɔrɔ filanan an y'a yira k'a fɔ ko sabali ba Allahu taala y'i la kibaruya k'a fɔ k'ale Allahu taala faralen don e kan annahu subhanahu wa taala akhbara bi ma'iyyatihi lis-sabirin ala y'a yira k'a fɔ ko sabalikɛlaw k'ale Allahu taala faralen don u kan ni ala farala jɔn min kan ka bɔ alhamdulillahi rabbil alamin i ta ɲana masaba ala yɛrɛ ka kɛ garantibaga ye ala k'a fɔ ne ni karisa don an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ e bonya ni titiri dɔ de misaliya la sisan ni dɔ ye sokura jɔ ka tila ka dumuni tobi a ye mɔgɔw wele ka bɔ fan bɛɛ fɛ a ye na n yɛlɛmara n ka sokura kɔnɔ walima nin bɛ n fɛ dumuni nana waati min na dumuni sigira sigida damadɔ la sigida fɔlɔ u y'a daminɛ du kɛnɛmala mɔgɔw la ka dumuni sigi du kɛnɛma ko a ye na dumuni kɛ bɛɛ b'a dɔn i ye mɔgɔba minnu wele olu wele cogo to ye mɔgɔ minnu nana mɔgɔw fɛ kuma dɔw la olu de bɛ wele aw kana aw ka dumuni kɛ yan o kɔfɛ i ka invité ba dɔw bɛ yen e yɛrɛ bɛ dumuni dɔ labɛn ka taa sigi olu yɛrɛ kɔrɔ salon na alhamdulilahi rabbil alamin a ye dumuni kɛ i bɛ ka musomuso i bɛ ka nisɔndiya n'u yɛrɛ kunbɛli ye o fana ye hɛrɛba dɔ ye a sabanan i yɛrɛ ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenba dɔw bɛ yen hali n'olu wulila k'u bɛ taa dumuni kɛ i b'a fɔ ayi aw ka sabali a kan ne makɔnɔ alhamdulillah jama ka ca mɛ e yɛrɛ ko dɔw ma aw ka sabali a kan ne makɔnɔ olu kɔni fana bɛ nisɔndiya hali n'olu ma dumuni sɔrɔ e ye nin kuma min f'u ye a ye sabali a kan ne kɔnɔ o bolo yɛrɛ bɔ o tuma na olu fana bɛna taa fara e de kan sisan nɔ ka jɛ ka dumuni kɛ alhamdulillah dumuni dunni dama tɛ i y'u weleli min kɛ ka fara i kan o fana kɛra la hɛrɛ belebeleba ye o mun filɛ nin ala fana bɛ n'o de silamɛw de woloma ka bɔ ɲɔgɔnna ni lahala ye an bɛɛ ye silamɛ ye tiɲɛ don kuma dɔ la ni ala sɔnna fɛn fɛn sara ni tawhido ye i bɛna don arijinɛ na mɛ an donnen kɔfɛ arijinɛ na an ka saraw tɛna kɛ kelen maa dɔw bɛ olu yɛrɛ bɛna gɛrɛ masaba Allahu taala la o maa dɔw la sabalikɛlaw bɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ inna allaha ma'a sabirin ale ala faralen don sabalikɛlaw kan a faralen don i ka diɲɛna ye alhamdulilahi rabbil alamin kiyama fana a faralen b'i ka ye ka da ka i sabalila ale Allahu taala kama Allahu taala t'i labila fɛn o fɛn ye dusuma kasa ni dusutigɛ ye
Allahu Ta'ala to lasima ka da kai sɔnna ale Allahu Ta'ala kama. Nafa filanan min bɛ yen ni an y'o fɔ ni sabalila i b'o sɔrɔ diɲɛ na ani kiyama, nin de ye a nafa filanan ye. A nafa sabanan ni maa min sabalila masaba Allahu Ta'ala kama ni Allahu Ta'ala bɛn'o di a tigilama ma, annahu subhanahu wa ta'ala akhbara bi zufrihim bi mahabbatihi. Allahu Ta'ala ye Ala kale maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u sabalila k'ale Allahu Ta'ala bɛn'u dɛmɛ n'ale Allahu Ta'ala yɛrɛ ka hinɛ ye. Ala bɛn'u dɛmɛ n'ale Allahu Ta'ala yɛrɛ ka kanubantiya ye ko k'a ɲɛsin u ma. Kuranɛ aya dɔ bɛ yen walima suran dɔ bɛ yen Allahu Ta'ala b'a fɔ an ye a kɔnɔ wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribiyyun kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. A ko maa joli joli de bɛ yen walima maa caman bɛ yen minnu bɛ yen k'u ye kɛlɛ kɛ ka fara nabi ɲuman kan. Ala ka ciden minnu nana ni jihadu bɛ kɛ u ni kafiru ni ɲɔgɔn cɛ ko silamɛ caman sɔrɔla minnu ye kɛlɛ kɛ ka fara o ciden ninnu ka jihadu sira fɛ. O maa minnu sɔnna k'u yɛrɛ di k'u ni di k'u ka nafolo di ka farikolo di Ala ma, Ala ko k'olu tigilamaw ma lafu. O tigilama ninnu tɔɔrɔ o tɔɔrɔ y'u sɔrɔ masaba Ala ka sira kan k'a ma kɛ sababu ye ka fɛn bɔ o ka sabali la, a ma kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ wɛrɛ las'u ma. Wama da'ufu a tigilamɔgɔw ma lafu Allahu Ta'ala ka diinɛ nin dɛmɛni na, wama istakanu a tigilamɔgɔ ninnu ma negebɔntiya sɔrɔ walima a tigilama ninnu galabu ma kari masaba Ala ka diinɛ nin dɛmɛni na. Wallahu yuhibbu as-sabirin. Ni maa min kɛra sabalikɛla ye k'ale Allahu Ta'ala b'o tigilama fɛ, Ala b'o tigilama kanu. Ni aya min filɛ ni masaba Allahu Ta'ala ye a fɔ an ɲɛna fi suratul Imran, an b'a ye k'a fɔ Ala ye jɔn dɔw dɛmɛ ka k'u fɛ ni fɛn jumɛn ye n'o ka sabali ye. Hali ka danni ma alhamdulillah, an kan ka Ala deli Ala ka sabali nɔgɔya an ye. Hali ka danni ma alhamdulillah, an bɛɛ lajɛlen kan ka Ala deli an bɛɛ bɛ se ka fara sabalikɛlaw kan cogo min na ni nin kibaruya ye. Nin ye sabali nafa sabanan fɔlen masaba Ala fɛ. A nafa naaninan annahu subhanahu atlaqa al-bushra bi anna lahum al-jam'a aw jama'a lahum thalathata khisal lahum ay lis-sabirin. K'a ye k'a fɔ nisɔndiyaba la bɛnnen don masaba Ala bolo k'a lase sabalikɛlaw ma. Ala ye nisɔndiyaba la bɛn k'a di sabalikɛlaw ma. O nisɔndiyaba fana wolola ni kado belebeleba saba ye, mais a bɛɛ lajɛlen mina kɛ jɔnw ta ye, a bɛɛ lajɛlen mina kɛ sabalikɛlaw de ta ye. Allahu Ta'ala y'o fɔ an ɲɛna kuranɛ na mun ye kuranɛ suran filanan ye, suratu Baqara. Ala b'a fɔ a y'a daminɛ ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam, a ko wa bashiri sabirin. Sabalikɛlaw olu la nisɔndiya. Sabalikɛla bɛɛ lajɛlen don wa? Ayi. Sabalikɛla jumɛnw? Alladina idha asabatuhum musibatun. Sabalikɛla minnu bɛ yen ni masibako y'u sɔrɔ, qalu k'u b'a fɔ inna lillahi, an bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye, wa inna ilayhi raji'un, an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala ma. Sabalikɛlaw ka ca dɛ, mais maa minnu bɛ yen ni tɔɔrɔko y'u sɔrɔ k'u bɛ sin ka ko nin ta ka da Ala kan. Tɔɔrɔko sugu ka ca. Yɔrɔ n y'a f'i ye sigida daminɛ na, n ko sabali bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba ye. Ka sabali Ala bato kan, ka sabali ka Ala sɔsɔ ye ka to yen, ani ka sabali Ala ka latigɛw kan mun ye latigɛ ma tɔɔrɔmaw ye. Ni saba don. N'Ala y'i lajarabi ni latigɛ ma tɔɔrɔma dɔ ye, o latigɛ ma tɔɔrɔma dɔ ka kɛ nafolo tiɲɛ, o dɔ ka kɛ ni densaya ye, o dɔ ka kɛ ni furumuso ye, o dɔ yɛrɛ ka kɛ ni farikololabana ye, o dɔ ka kɛ ni fantanya yɛrɛ ye. Fɛn o fɛn man di adamaden ni ye, ni Ala y'o dɔ lase i ma, i ka bila i kɔnɔ ni Ala ka lajarabili de ye ka ta ka i sɛgɛrɛ ni a ye. O lajarabili minnu bɛ yen ni masaba Allahu Ta'ala b'i sɛgɛrɛ ni a ye, ko ni o dɔ la kelen y'ale Ala ka jɔn sɔrɔ, o b'a ko inna lillahi, an bɛɛ ye Allahu Ta'ala ta ye, wa inna ilayhi raji'un, an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa masaba Allahu Ta'ala ma. Aw y'aw ka baara kɛ, Ala y'aw bila mun na o kɛra. Ala fana bɛna mun de kɛ sisan k'a di aw ma kado la, o de jaabi filɛ. Ala ko cogo di? A ko ulaika alayhim salawatu min rabbihim. A ko olu tigilamɔgɔw ko nɛɛma de b'u kan ka b'u tigilama Ala yɔrɔ, wa rahmatun, hinɛ de bɛ nin tigilamɔgɔw ye ka b'u tigi Allahu Ta'ala yɔrɔ, wa ulaika humul muhtadun, nin tigilamɔgɔw de fana tilara ka kɛ kannajɔ ye. Fɛn saba, sara saba, Ala filɛ k'o de d'i ma ka sababuya k'i ka sabali ye. Ala ko nɛɛma b'i ye, Ala ko hinɛ b'i ye, Ala ko k'i farala kannajɔnw kan. I ye nin bɛɛ sɔrɔ ni fɛn jumɛn ye? I ka sabali. O de kama n'a fɔra ɲɛna ko sabali, ko hɛrɛ b'a kɔnɔ, nin ye a dɔ ye. N'a fɔra ko muɲuba, ko hɛrɛ b'a kɔnɔ, o de y'a dɔ ye. A bɛ fɔ cɛ ma kuma caman ni Ala y'i lajarabi ni muso ye, muso mun bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ k'i ni siri ka da i kunna, n'a ta ka kɛ kafiri ye, a ta ka Ala tana kɔni tiɲɛ, mɔgɔw bɛ t'i ladi kuma bɛɛ ko karisa sabali. Munna? Parce que nin y'a nafa dɔ ye i bɛ n'o sɔrɔ.
muso o muso fana bɛ furu kɔnɔ k'a fɔ k'i tɔɔrɔ la i cɛ bi k'i nin siri k'a da i kunna mɔgɔw b'i ladi de karisa sabali munna i bɛna nafa min sɔrɔ Alahu Taala fɛ nin y'a dɔ ye Ala y'i labɛn ni masa dɔ ye masa nin ka misɛn a ka ko ka ca a bɛ den tɔɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan o masaw fana bɛ yen n'ale y'a ye karisa de ye n den ye fa k'i jɔ n'a ka masaya jɔyɔrɔ ye a bɛ den tɔgɔ tiɲɛ a bɛ den ka nafolo tiɲɛ a bɛ den ka lahala caman ka tɔɔrɔ ta ka den sɛgɛrɛ ni a ye an b'a f'i ye karisa masa fili ɲamanton tɛ yen k'a fɔ i mansa ta i ka taa fili dingɛ kɔnɔ i mansa ta i ka taa fili ɲaman na ni ɲaman tɛ yen o tuma na mun don i bɛ sabali i mansa kɔrɔ Ala de y'a k'i garijɛgɛ ye i b'o minɛ Ala jati kama ni sabalila i bɛ nafa min sɔrɔ a la o nafa de fɔlen filɛ masaba Ala fɛ k'an ka hakili to a la o tuma na sabali dunkew fɛn naani na min n'a b'a sɔrɔ Ala fɛ bonyana nin de don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kɛ sabalikɛla ye a duurunan ye fɛn jumɛn ye Ala ye sara la ɲuman ta k'a d'u ma sara belebeleba bɛ yen k'Alahu Taala bɛn'o ta k'o d'i ma ka sababuya kɛ mun ye e ka sabali o sara fɛnɛ Ala bɛ nin bɛn sen ma nasara k'Ala bɛn'o d'i ma dɔ ninnu ye cadeau ye nka nin ye sara de ye a kɛlen bɛ i n'a fɔ baarakɛden ye baara kɛ patron ye i y'a ka baara kɛ ka ɲa patron fɛnɛ bɛna sara min ta k'a d'i ma sara sugu jumɛn don an bɔra mun na sisan o ye cadeau de ye ka bɔ Ala yɔrɔ la k'a d'i ma nka nin bɛna kɛ sara yɛrɛ de ye i ye baara min k'a ɲana k'o bɔ Alahu Taala yɔrɔ la k'a d'i ma o sara ye fɛn jumɛn ni Alahu Taala ko a ko innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab k'ale Ala bɛ sabali dunkew ka sara dafa k'a di u ma bighayri hisab k'a sɔrɔ a m'u fɛsɛfɛsɛ k'a sɔrɔ a m'u compter bɔ est-ce que baara ɲana wa est-ce que nin yɔrɔ dafara wa est-ce que nin yɔrɔ bɛ nin ko t'o kɛ n'i ye mansɔnkɛ bila sisan k'a k'i ka so jɔ aw bɛnna a ye so jɔ a banna an b'a fɔ don min na k'a bɛna tile d'i ma ne hakili la experts de bɛ yen yɔrɔ kɔlɔsibagaw de bɛ yen fɛsɛfɛsɛli kɛbaa contrôleur baara taasira fɛ o mɔgɔw de bɛ yen olu de bɛna don so kɔnɔna la k'a lajɛ est-ce que a karo dacogo ɲana wa miiri i kan ka charge min da miiri la n'o ye crépissage waati ye o fana ɲana wa plafond o fana kɛra ka ɲa wa porte min donna la ani nin bɛ ɲɔgɔn ta wa est-ce que tagalen ɲɛ koko nin tɛna ci wa ni sotigi ye nin bɛɛ contrôler waati min a bɛ sɔrɔ k'i ka sara ta k'a d'i ma mais ne y'a ye a y'i bila ka baara dɔw kɛ e kɔni tilara i y'a peinture a cɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛkɔrɔ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen fiyɛ dɔɔnin b'a la a b'a ko karisa nin yɔrɔ ma ɲa o tuma bɛ nin yɔrɔ tigɛ ka bɔ i ka wari la ka d'a kan o de ye bɛnkan ye a m'i tɔɲɔ dɛ parce que baara fana kɛcogo ma ɲa mais nin taa ni Ala cɛla ye Ala bɛna sara min ta k'a di sabalikɛlaw ma k'Ala b'a d'i ma i sabali la baara misɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen Ala tɛ nin si jateminɛ i nɔfɛ innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab sabali dunkew ka sara dafalen k'a bɛ ta k'a d'u ma bighayri hisab ko ka sɔrɔ contrôle ma k'a la ka sɔrɔ fɛsɛfɛsɛli ma k'a la ka sɔrɔ yɔrɔ dɔ ma lajɛ yɔrɔ dɔ ma bi nin ma kɛ a kɔnɔna na nin ye sara dafalen ye mun bɛ bɔ Alahu Taala yɔrɔ la k'a d'i ma ka sababuya k'i ka sabali ye nin ye a duurunan ye a wɔɔrɔnan ye fɛn jumɛn ye annahu subhanahu damana nasra wal madada lahum maa min n'i kɛra sabalikɛla ye Ala y'a garanti dɛmɛ ani jidi k'ale Alahu Taala b'a d'i ma kuma bɛɛ maa o maa n'i sabalila k'Ala b'i dɛmɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i sabalila Ala b'i jidi waati bɛɛ i man'i bolo don fɛn minnu na Ala b'a ɲɛ ka d'i ma i ka sabali kɔfɛ yanni sabali ka sɔrɔ lajarabiliw b'a kɔnɔna na k'Ala b'o jidi k'o d'i ma wa kuma bɛɛ la mɔgɔ caman bɛ to ko dɔ la Ala bɛ bɔda d'i ma k'e tɛ to o ko masina la Alahu Taala b'i jidi ka tila ka dɛmɛ d'i ma a y'o fɔ Alakira n'a ka sahabaw ye yɔrɔ dɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko bala in tasbiru wa tattaku wa yatukum min fawrihim haza a ko ni aw sɔnna ka sabali ka siran Ala ɲɛ Ala bɛna mɛlɛkɛ dɔw bila teliya yɛrɛ la ka na di aw ma olu mɛlɛkɛ masinaw k'u bɛna aw dɛmɛ yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-malaika Alahu Taala bɛna aw jidi ni mɛlɛkɛ 5000 ye ka jigi ka bɔ ale Alahu Taala yɔrɔ musawwimin mɛlɛkɛ minnu bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen taamasiyɛn b'u la o ni mɛlɛkɛ tɔw tɛna kɛ kelen sahabaw a bɛ n'o sɔrɔ ni fɛn jumɛn in n'aw ka sabali a sabali min kɛra masaba Alahu Taala jati kama o sabali ni ko bɛna kɛ sababuba ye Alahu Taala bɛ mɛlɛkɛ 5000 jigi ka bɔ sanfɛ k'a di anw ma mɛlɛkɛ kelen o bɛ se ka kafiri bɛɛ lajɛlen faga mais aw ka sabali kama mɛlɛkɛ bɛ jigi fo 5000 olu de bɛna kɛlɛ kɛ aw nɔ la walima olu bɛna aw dɛmɛ kɛlɛ la kafiru yɛrɛ ɲɛmana daw ka kaba kafiru bɛ siran kafiru jaabi tigɛ u t'a dɔn u bɛna mun kɛ mais aw bɛna nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni fɛn jumɛn in tasbiru
ala y'a conditionné ka shartu kɛ ala ni aw sabalila wa tattaku ka tila ka sira masaba Alahu taala ɲɛ wa yatuukum min fawrihim haza mɛlɛkɛw bɛna jigi teliya la nin yɔrɔ yɛrɛ la k'a di aw ma k'Alahu taala bɛna nin kɛ ka tila ka aw jidi ni mɛlɛkɛ 5,000 ye k'a di aw ma mais a condition ye fɛn jumɛn ye ni aw sabalila Alahu taala ka kumakan na nin ye sabali nafa 6nan ye ala ye mun fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'a lase sabalikɛla bɛɛ ma an bi jɛ ka duwawu de kɛ ala ka sabali nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye a 7nan ye fɛn jumɛn ye wa damana lahum salamatahum min sharril ashrar wa hafazahum min kaydil a'da ni sabalila kaba Alahu taala ye garanti dɔ ta ye ma fɛn fɛn ye ma jugu ye ko tɔɔrɔkɛbaw do ala b'i kisi ka bɔ a bɛɛ ka tɔɔrɔ ma wa k'ale ala bɛ tila k'i kɔlɔsi ka bɔ mɔgɔ jugu fana ka fɛɛrɛ jugu tali ma ala b'i kisi ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ ma ala b'i kɔlɔsi ma jugu ka fɛɛrɛ jugu k'ala b'i kisi ka bɔ a bɛɛ ma bishart ni sabalila ala y'o fɔ an na kuranɛ aya dɔ la in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha ni tɔɔrɔ ko ye aw sɔrɔ ko de bɛ diya ni maa ninnu ye tasu'uhum o b'u dusu kasi ni ɲuman ye aw sɔrɔ ko bɛ ni maa ninnu dusu kasi mais ni tɔɔrɔ ko ye aw sɔrɔ ko bɛ nisɔndiya ni o ye wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kayduhum shay'a ko mais n'aw sabalila ka sira ala ɲɛ kafiruw ka tɔɔrɔ jugu ko tɛ aw tɔɔrɔ ni fosi ye inna allaha bima ya'maluna muhit kafiruw b'a ka fɛn o fɛn kɛ k'ale ala ka dɔnniya kelen don k'a bɛɛ lajɛlen meleke aw silamɛw aw tɛ to yen abada f'aw ka juguya munafigiw b'aw juguya kafiruw b'aw juguya yahudiyaw ni nansaraw aw ka ko man d'u ye u t'aw to yen aw bɛ hɛrɛ fɛn fɛn sɔrɔ a b'u dusu tiɲɛ k'u bɛɛ tɔɔrɔ mais Alahu taala ko k'aw ka sabali dɔrɔn ka d'aw ma ni aw sabalila ko maa jugu ka juguya tɛ tɔɔrɔ si lase i ma e ka sabali kɔfɛ inna allaha bima ya'maluna muhit o b'a ka baara o baara kɛ k'ale ala ka dɔnniya bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin tɛ kafiri ko dama ye dɛ hali e min ye silamɛ ye n'i bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ la maa tɛ to yen ko fo maa dɔ ka bila i la k'i juguya maaw b'i dabali maaw bɛ tɔɔrɔ dɔ ta k'a ɲɛsin i ma maaw bɛ taa kɔrɔtɛ dɔ ɲini ka na don i kama nin fɛn o fɛn bɛ kɛ e b'i jija ka nin bɛɛ lajɛlen ye ka to yen Alahu taala kama ka sabali k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ k'i juguya ka tila k'a tigilama sara kɛ ala ye karisa n y'i ka ko to Alahu taala ma n'o kɛra kaba dɔrɔn baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ i bolo nka n'e de ma sabali k'ale b'a ka tɔɔrɔ min na se ma ko foyi fana k'o tɔɔrɔ ɲɔgɔn de juru sara an b'a ye k'a fɔ a bɛ diya ale la ka tɛmɛ e yɛrɛ kan an ko bamanankan na ko ni fali y'i tan ni fana ko i b'a tan o tuma na bɛɛ tɔgɔ bɛ kɛ fali ye o tuma na ko n'aw sabalila tɔɔrɔ kɔrɔtɛtigi ka kɔrɔtɛ tɛ aw sɔrɔ o tɛ se k'aw tɔɔrɔ n'aw sabalila dabali jugu ka dabali kɛ tɛ se ka kɛ sababu ye ko ka aw sɔrɔ n'o o dabali ye n'aw sabalila maa jugu ka juguya ta to k'aw bɛ bi u ka juguya dingɛ kɔnɔ munna ka sababuya kɛ ko aw sabalila mais ala y'a condition kɛ de in tasbiru n'aw sabalila ka tila ka sira Alahu taala ɲɛ ko la yadurrukum kayduhum shay'a o ka dabali jugu o ka fɛɛrɛ jugu k'o tɛ aw sɔrɔ ni fosi ye ni Alahu taala ka condition ye k'a di aw bɛɛ ma o kɔrɔ hali n'i kɛra furumuso ye i bɛ duba kɔnɔna na mɔgɔw ɲɛtana kɛra i ye mɔgɔw bɛ k'i tɔɔrɔ mɔgɔw bɛ k'i dabali mɔgɔw bɛ ka kɔrɔtɛ ta i kama fɛn o fɛn bɛ yen ni fɛn jugu don nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta e kama ni fɛn o fɛn bɛ ka kɛ k'i ka sabali Alahu taala jati kama ni sabalila nin na maaw b'i dabali dɛ parce que kira yɛrɛ dabali la mɔgɔw bɛ nin juguya dɛ ala kira yɛrɛ juguyara mɔgɔw bɛna tɔɔrɔ ta k'i sɛgɛrɛ dɛ tɔɔrɔ taara ka ala kira yɛrɛ sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wasallam mais i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka dabali n'u ka tɔɔrɔ n'u ka juguya ka tɛna tɔɔrɔ si ta k'i sɛgɛrɛ ni a ye ka sababuya kɛ nin baara ye Alahu taala ye e yɛlɛ o ni san cɛ ka bɔ k'i k'i hakili to nin na nin ye sabalikɛlaw ala jati kama aw bɛna bonya min sɔrɔ bonya 7nan masaba ala fɛ nin de don a bonya 8nan annahu subhana imtadahahum wa asna alayhim maa min mana kɛ sabalikɛla ye k'Alahu taala y'u tanu ka tila ka segin k'u waleɲuman dɔn ala b'i tanu ka tila ka segin tuguni k'i tanu walima ka segin tuguni ka waleɲuman dɔn dɔw ta k'a d'i ma o tanu nin ka ɲi fɛn jumɛn ye ala ko wasabirina fil basa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun ala ko maa minnu bɛ sabali tɔɔrɔ ko la ko gɛlɛn ka sabali tɔɔrɔ ko fana na
ka sabali hali kɛlɛbilen waati k'u bɛ sabali n'olu y'o sabali sɔrɔ olu tigilamaw tɔgɔ ko ulaika alladhina sadaqu olu de ye maa ye maa minnu bɛ yen k'u ye tiɲɛ dunke ye u ye tiɲɛ fɔ u ni Alahu Taala ni ɲɔgɔn cɛ wa ulaika humul muttaqun olu tigilamaw de tilara ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye olu de tilara ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye o ka nin baara kɔnɔna na o kɔrɔ ni tɔɔrɔ ko nana gɛlɛya ko dɔ nana fɛn nana mun bɛ maa dusu tiɲɛ i ye alimami i kɔmɔgɔw ye ko kɛ vraiment ni Ala ko tɛ i bɛ démissionner ka bɔ alimamiya la i ye dutigi ye i ka denbaya ye ko k'i la ni silamɛya tɛ i muso n'i denw i b'a bɛɛ kun ci sɔgɔmada kelen walima i b'a bɛɛ gɛn ka bɔ i ka du kɔnɔna na i ye jamana ɲɛmaa ye i ka jamanadenw u ye kuma fɔ i ma i kɔfɛ ka sɔrɔ i jogo tɛ ni Ala ko tɛ ni sabali tɛ i bɛ marifatigi bila k'a bɛɛ tire yɔrɔnin kelen k'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen walima i ye société dɔ ɲɛmaa ye e bɛ ka maa minnu yɛrɛ sara kalo kɔnɔ k'a ye k'olu tigilamaw bɛ ka juguya dɔ ta k'i sɛgɛrɛ ni Ala ko tɛ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen bila walima i bɛ tɔɔrɔ lase a bɛɛ ma walima i ye dɔ yɛrɛ sɔrɔ a bɛ k'i dabali e yɛrɛ y'a tɛgɛ ta dabali la ni Ala ko tɛ i fana bɛ dabali ɲɔgɔnna dɔ ta k'a sɛgɛrɛ ni a ye ko ka nin bɛɛ lajɛlen ye k'a to ye Ala ka mɛn nin de ma k'olu tigilama minnu ye tiɲɛ dunkew ye n'olu tigilamaw tilara ka siran ye Ala ɲɛ k'ale Alahu Taala bɛ n'o sigilamaw de sara n'u ko sabali ye n'u ko baara kɛli ye ko k'a sababu kɛ nin ye k'an bɛɛ lajɛlen ka hakili to a la Alakira ye bonya caman sɔrɔ Ala fɛ sallallahu alaihi wasallam a ye tɔgɔma caman sɔrɔ Alahu Taala fɛ subhanahu wa taala adamadenw fɛ nka Alakira ye ninnu bɛɛ sɔrɔ dakasunɔgɔ la wa Alakira ye ninnu bɛɛ sɔrɔ ni dusubaya ye wa Alakira ye ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a ka sira tɛ ko la wa an b'a fɔ ko ninnu si ma kɛ dɛ ninnu bɛɛ ma kɛ dɛ ninnu bɛɛ kɛra ni fɛn jumɛn ye ni Ala ka ciden ka sabali de sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw kɔrɔ ani Ala ko fana na ka baara kɛ ani ka tila ka nafa fana sɔrɔ n'i ka baara kɛra ni alhamdulillahi rabbil alamin k'i ye hɛrɛ caman ba fara ɲɔgɔn kan masaba Alahu Taala yɔrɔ nin ye sabali nafa 8nan ye sabali nafa 9nan masaba Alahu Taala k'a ye sabali dunkew kibaruya akhbara bi istihqaqihim dukhul aljanna wa taslim almalaikati alayhim Ala y'u kibaruya k'a fɔ ni maa min kɛra sabalikɛla ye k'a tigilamaw bɛ don arijinɛ kɔnɔ i bɛ don arijinɛ kɔnɔ o dama tɛ dɛ ko mɛlɛkɛw yɛrɛ de bɛ bila i ɲɛ u b'i fo mɛlɛkɛw bɛ tila ka k'i ka gidi ye ka to ka bila i ɲɛ k'a fɔ ko a ye don yan walima sɔgɔma o sɔgɔma wula o wula kuma ni kuma mɛlɛkɛw yɛrɛ de bɛ n'u jɔ da la k'u bɛ foli lase i ma karisa aw ka baara ɲɛna Ala ko kana foli bila aw la nin cogo la Ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ a ko wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira Ala y'u sara ka sababu k'u ka sabali ni arijinɛ ye ka ni harira fini doni harira fini doni o ye haramu ye cɛ kan mais i ka sabali kama diɲɛ na yan k'Ala sɔnna ka harira fini don i donnen kɔfɛ arijinɛ na bon Ala y'i don arijinɛ na ka tila ka harira fini fana don i la nin ye a dɔ ye a dɔ wɛrɛ la Ala b'a fɔ ko mɛlɛkɛw bɛ don ka da bɛɛ fɛ wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab mɛlɛkɛw bɛ don i kan da bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ye k'a fɔ i ka baara ɲɛna mɛlɛkɛw yɛrɛ bɛ tila ka don n'u donna kɔrɔnfɛ da fɛ bi u bɛ don tilebiyanfɛ da fɛ u bɛ don yanfɛ da fɛ mɛlɛkɛw bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ nin fana ta bannen ko mɛlɛkɛw bɛ na salamu fana bila salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqubadar o tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kisi bɛ aw ye ka sababu kɛ mun ye aw ye sabali min kɛ k'aw to diɲɛ na bima sabartum ka sababu kɛ aw ka diɲɛ sabali ye fa ni'ma uqubadar ko laban cogo ɲana maa min laban mana kɛ arijinɛ kɔnɔ doni nin ye mɛlɛkɛw ka kumakan n'u ka ladilikan ye ko ka di an bɛɛ ma sabali nafa 10nan ani a laban bi walanda kɔnɔ insha Allahu taala o de ye Alahu Taala ye sabalikɛlaw a ye o kibaruya k'a fɔ k'u bɛna baara ɲuman sɔrɔ Ala bɛna sara ɲuman d'u ma Ala bɛna niyɔrɔba ta ka d'u ma ka sababuya kɛ fɛn jumɛn ye n'u ka sabali lahalaya ye aw ye sabali min sɔrɔ a bɛna baara ɲuman de kunbɛn kiyama kɛnɛ kan sara la belebele a bɛn'o de sɔrɔ kiyama kɛnɛ kan wa niyɔrɔ wal huzuz al azima a bɛna niyɔrɔ camanba ani minnu ka girin ka bɛna nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sini ni Ala sɔnna arijinɛ kɔnɔna na Alahu Taala ye nin kuma fɔ Ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a nɛn kan k'a fɔ k'a ka nin fɔ a ka sahabaw ɲɛna munna ka da ka na aw sɔnna ka sabali ale Alahu Taala jati kama k'ale Alahu Taala bɛ nin sara belebeleba ta ka di anw ma wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun
aya labana i ye baara ɲuman kɛ wa i k'a dɔn ka fɔ ko maa si tɛ se ka nin faamu maa si tɛ nin baara kɛ ko fɔ n'a kɛra sabalibagaw ye o tuma na an b'a ɲini masaba ala fɛ ala ka sabali nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye nafa minnu fɔlen filɛ sabali la nin ala k'a di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala k'a faamuya di an ma k'a baara tali ala k'a ko an na halisa sabali walanda a ma ban mɛ aw tulo a n'aw ɲɛ garijɛgɛ kɛra mun ye bi o de ye nin ye n'ala ye sigida wɛrɛ yira na insha allahu taala an bɛna tɛmɛ n'a tɔ ye ka taa bila fɔ a laban na nin kun ye sabali sigida filanan ye ni sigida wɛrɛ yira na an bɛ tɛmɛ ni a sabanan ye ala ko yira na wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.